Hmm? Oui. Il y a interview là. An balimaw ani ɲaguma an b'a lɔn k'a fɔ a bɛ maliyaktu kɛnɛ de kan ne fa i ni sɔgɔma An b'a ni sɔgɔma. e tɔgɔ ni jamu Ne tɔgɔ Nuhum Togo, ne ye Sumayila ka kuma lasela ye n'an b'a fɔ ma ko porte-parole conseiller en communication de Sumayila Sise. n'i y'a y'an seri ma bi baasi tɛ a bɛ kabini dɔgɔkun daminɛ an ɲɛ b'a la ŋunuŋunukan dɔw bɛ ka munumunu k'a fɔ ko Sumayila bilala fo kunu journaliste ye ɲɔgɔn sɔrɔ aéroport la k'u bɛ taga a kunbɛn yala e bɛ se ka mun de fɔ an ye o kan. Oui, parce que mɔgɔw bɛ se ka kɔrɔtɔ ka se yɔrɔ dɔ la k'a sɔrɔ an ma tila baara la fɔlɔ nka n'i ye jateminɛ kɛ an y'a fɔ bɛɛ ye k'a fɔ maa 3 de bɛ yen min bilalen don baara in ka kɛ n'an b'a fɔ ko cellule de crise maître Demba n'o ye URD ɲɛmaa ye Make n'o ye IRD ɲɛmaa ye ne yɛrɛ min ye Sumayila ka cellule de communication min ye Sumayila ka a bɛ fɔ min ma ka cabinet chef de file de l'opposition o kuma lasela ye ne ye n ka dɔn ko an mɔgɔ 3 n'a kɛra cogo cogo communiqué bɛ kɛ ka fara n ka donc n'an tilala ka baara kɛ ka k'a ka duw ka laadala ta ka taa muso n'a denw a n'a somɔgɔw pour que ka se ka baara kɛ ni baara bɛ kɛ ka donc maa damanin bɛ yen aussi maa min bɛ se ka communiqué kɛ aussi ka tila ka fara o kan o ye gouvernement ye ou a bɛ se ka kɛ gouvernement de b'a daminɛ an b'a tɔ confirmer a kɔnɔna na donc ko in daminɛna nin ye kalo 6 ye an bɛ boliboli la Sumayila ko la Sumayila tununa anw na ka sɔrɔ an ma Sumayila sɔrɔ nka n'i ye jateminɛ kɛ gɛlɛya caman kɛra nin ko in na fo ka na se nin yɔrɔnin in na donc bi n ka donc tile damani in na tile 4 5 in na a globala kosɛbɛ a globala parce que baaraw bɛ kɛla ani tubabu muso min bɛ yan n'o b'a fɔ a ma ko Sophie ni o tununa a mɛnna n'o y'o ka olu yɛrɛ ka chrétien ɲɛmaa dɔw ye nka donc ani ONG dɔw bɛ yen u bɛ baara k'a kɔnɔna na ka kuma ka dɛmɛ lase dɛsɛbaatɔw ma o kɔnɔna de la muso in minɛna nka donc nin y'a san 4 ye a yɛrɛ tununnen don donc hakilinaw de faralen bɛ ɲɔgɔn kan tubabuw ka donc ani Mali autorité pour ka fɛn bɛɛ kɛ pour que Sumayila ni bɛ se ka bila cogo min ani muso in bɛ se ka bila cogo min o hakilinaw de donna don ɲɔgɔn na baaraw daminɛna a ka ca ni kalo damani ye nin tile damani in kɔnɔna de a bɛ globala mais maaw kɔrɔtɔla parce que déjà maaw ye min ye donc maa dɔw bɛ échanger la ka olu falen dɔw la u ka condition min u y'a fɔ baaraw ka se ka kɛ u ka se ka ɲɛnabɔ mais depuis maaw ye maa dɔw ye bɔtɔla ye kaso la donc depuis yen mɔgɔw wulila ka kule ka baaraw daminɛ k'a fɔ non ko Sumayila bilatɔ la don avion taara a nɔfɛ donc a bɛ tan ka sɔrɔ kow ma ban baara kɔnɔna na parce que anw yɛrɛ ye min fɔ ni maaw kɔrɔtɔla cogoya dɔ la donc a bɛ ko in gɛlɛya kosɛbɛ donc an b'a ɲini maaw fɛ u ko hakili sigi ni baara kɛra ka ban donc ni ko nana ka kɛ k'a fɔ ko Sumayila bilala anw de fɔlɔ b'a fɔ ye olu fɔlɔ t'a fɔ anw ye donc n'i y'a ye tuma dɔ la a bɛ se yɔrɔ dɔ la fɔ an bɛ kariya ka téléphone faga pour que mɔgɔw kana se k'an tɔɔrɔ donc a kuma kɔnɔna na parce que an y'a fɔ mɔgɔw tɛ fɛ k'a mɛn an ko ni yɛlɛma kan ka don a la ni Sumayila nana an de b'a fɔ mɔgɔ taara aéroport la ka taa u yɛrɛ ye nka donc o kɔnɔna na kunun ka tila ka taa Sumayila ka du da bɛɛ fa dɔw y'an wele ko an ma yaala n ko an tɛ yaala parce que déjà donc an de kan ka ɲɛfɔ ye n'aw de ko k'a b'a ɲɛfɔ anw ye aw journaliste gɛlɛya bɛ k'a kɔnɔna na o de la aw y'aw yɛrɛ sɔrɔ aéroport la mais aw m'aw ɲininka o parce que aw hakili la donc ko kuma ko information b'aw de bolo ko parce que ko aw de bɛ information sɔrɔ n m'a fɔ aw tɛ information sɔrɔ dɛ mais information lakika bɛ se ka bɔ yɔrɔ min ka confirmation di a bɛ tan ka donc o baaraw bɛɛ de kɛra a fɔra ye aussi hali ni Sumayila sera pour que anw ka se ka communication d'a ma fɔlɔ il faut que Sumayila ka kan lakika a ka maa dɔ wele min bɛ cabinet na min bɛ se ka anw wele a bɛ se ka n ka donc URD secrétaire président wele a bɛ se ka muso wele n'o kuma sɔrɔla ka sɛbɛntiya k'a fɔ Sumayila filɛ nin ye an bolo tuma an bɛ se ka communication kɛ k'a yira u la parce que nous on ne gère pas la sensation k'a fɔ rumeur bɛ yen ka taa donc a kɛra tan avion filɛ ka wuli ka taa donna yan donc a bɛ Gawo an t'o gérer la an bɛ min gérer la k'a fɔ ka baara bɛ kɛla hakilisigi kɔnɔna na ça avance doucement et puis an b'a dɔn k'a fɔ o 2 bɛɛ bɛ balo la donc o denkɛ yɛrɛ ka donc o ye avion ta kunun a sera Bamako ale yɛrɛ y'a fɔ a ye k'a ka dugawu kɛ donc pour que a ba ka bila d'un moment à l'autre bilali bɛ se ka kɛ mais ni Ala subahana wa taala ko k'a bɛ kɛ cogo min a bɛ kɛ o cogoya de la donc mɔgɔw kana kɔrɔtɔ u ka sigi k'an kɔnɔ parce que très pressé o bɛ ko tɔw tiɲɛ donc o ka taa dɔɔni dɔɔni parce que an ye kalo 6 kɛ yɔrɔ min donc
tile fila kɔnɔli ka taa o man kan ka kɛ ko ye k'a fɔ k'an bɛ ko goloba fo ka na tiɲɛni don a kɔnɔna na muso min yɛrɛ ta bɛ fɔlɔ ɲinɛ san 4 a b'o bolo ka taa a bɛ balo la donc n'i y'o jateminɛ k'a fɔ ka taa ko an ta ye kalo 6 de kɛ ka taa hakili sigi kan ka k'a la an ka taa dɔɔni mais an bɛ min fɔ aussi ka Ala subahana wa taala deli se b'ale de ye n'ale ko k'a bɛ kɛ cogo min a bɛ kɛ ten de n'o tɛ adamaden i bɛ fɛ ka kɔrɔtɔ k'a miiri k'a fɔ i bɛ fɛ a ka kɛ cogo min i ni na maliyɛnw ni na bi a ka na bi o de ka d'a ye ka tɛmɛ Ala se b'ale de ale de b'a dɔn a b'a kɛ cogo min n'i ye kɛlɛ wulilen ka goloba ka se yɔrɔ dɔ la an ka taa kɛlɛ hali Ibrim Boubacar Keita mɔgɔ tun bɛ fɛ ka bin waati min ka taa bin na wa Ala subahana wa taala k'a bɛ bin don min ka dɔn min bilalen don ka dɔn Ala ka hakilina kɔnɔna na Ala ka ye cogo kɔnɔna na ka dɔn a bɛ kɛ ten de parce que diɲɛlatigɛ kɔnɔ fɛn bɛɛ labɔlen don ka ban an de bɛ presser ka dɔn diɲɛlatigɛ ye théâtre de an b'a jouer dɔrɔn de hali e ne ka ɲɔgɔn sɔrɔ bi ka parce que Ala de y'a ɲini a fɛ ka dɔn pour que ka kɛ ka dɔn ni maaw y'o faamuya bɛɛ da kan bɛ Ala subahana wa taala de bolo an ka taa dɔɔni an ka tugu Ala kɔ hakilina min fɔra an ka dɔn an ka tugu a kɔnɔna na hɛrɛ bɛ sɔrɔ a kɔnɔna na an y'a ye k'a fɔ bɔlɔlɔw sanfɛ dɔw bɛ k'a fɔ ko jihadisi 100 ni kɔ bila la maliyɛn dɔw bɛ ka yira k'a fɔ an ka sɔrɔdasi dɔw de sara u kɛtɔ ka o jihadisi ninnu minɛ ko n'a fɔra ko ka o 100 ni kɔ ani miliyɔn sara walasa pour que ka se ka Sumayila ninnu labila ko o kɔni ko ye tiɲɛni ye e ka mɔgɔ jumɛn de y'o minɛ e ka mɔgɔ jumɛn parce que jihadisi min minɛna e ka mɔgɔ jumɛn de y'o minɛ donc mɔgɔ b'o kuma fɔ la nka donc Sumayila nka donc a tɛ faso baara dilan maaw ka fara hasidiya la diɲɛlatigɛ kɔnɔ nka Ala subahana wa taala nka donc a ye Muhamɛdi da Muhamɛdi ka fisa ni bɛɛ ye e fa ne fa e yɛrɛ min sigilen filɛ ani min b'ale aw fa n'aw ba Muhamɛdi ka fisa n'a bɛɛ ye mais ale kama nka donc Ala ma fɛn kɛ wa diɲɛlatigɛ kɔnɔ mɔgɔ b'a fɔ maaw ye kelen ye bolo kuma 5 ye kelen ye wa maaw ma fisa ni dɔw ye dɔw ka a tɔgɔ fɔ cogo jumɛn dɔw ka anniversaire jama ma fisa ni dɔw fa n'a ba ka sudun jama ya diɲɛlatigɛ yɛrɛ t'o ye wa an kana don hasidiya la nka donc et puis le problème c'est que maaw bɛ kuma min fɔ la juguya baraka ka bon parce que juguya baraka ka bon min na hasidiya baraka ka bon an fɛ Mali kɔnɔ an ka bɔ o kɔnɔna na parce que le problème est que i b'a sɔrɔ n ka to Sumayila kelen n'a libéré n'a bɛ se ka Mali bɔ gɛlɛya kɔnɔna don n'o Sumayila ko in libéré la n ka taa n'a bɛ se ka jamanadenw bɔ n ka taa fagaliba in na don parce que Sumayila tɛ nka donc Ibrim Boubacar Keita nana il y a plus de 12 000 morts o 12 000 morts nka ni Sumayila tun bɛ est ce que n ka n'a tun ye président o bɛ kɛ wa e bɛ continuer nka i somɔgɔw ka fa ka ban wa mɔgɔ ka na nka parce que mɔgɔ dɔ ka libéré a ka tila ka na jamana bɔ gɛlɛya la nka o bɛ cogo di bɛɛ n'i da kan tɛ yan maa hakili la nka den min kan ka kɛ dugutigi est ce que bamanan kɔnɔ o bɛ sa wa bɛɛ da kan tɛ e yɛrɛ bɛ juguya kɛ i b'a sɔrɔ n'a nana a b'i fa n'i ba sauver o b'a sɔrɔ a b'i yɛrɛ sauver o juguya bɛ mun ɲɛ an tɛ to Ala kɔ an tɛ to Ala kɔ an b'a fɔ an ye silamɛ ka sɔrɔ an tɛ silamɛ ye tant que ni hasidiya bɛ golo bɛ i kɔnɔna na tant que juguya b'i la nka tɛ donc Ala tɛ se ka taa hinɛ i yɛrɛ la donc an ka bɔ o juguya ninnu kɔnɔna na an k'a kɛ Ala bɛ fɛ a ka kɛ cogo a bɛ kɛ ten i bɔra k'a fɔ sisan k'a fɔ aw bɛ baaraw la walasa Sumayila ka na yala maliyɛnw ani journalistes yɛrɛ bɛ se ka mun de kɛ walasa k'aw ka baara nɔgɔya aw bolo pour que k'an ka baara nɔgɔya an bolo ka to ka to n ka donc laminɛli la u ka to n ka donc c'est à dire u kana ko geren-geren n'an y'a fɔ k'a bila cogo min u k'a bila ten ka to o cogoya la parce que le problème c'est que olu bɛ ko o ko kan ka taa a bɛ se ka gɛlɛya lase ko n'a kɛcogo ma donc aujourd'hui ka banban ka jama labɔ kunu sɔrɔ tan ka jama labɔ ten nka donc u b'a fɔ valeur ba min b'a la hali bi n ka to donc an bɛ se ka fɛn wɛrɛ ɲini k'a fara a kan donc enchère min bɛ yen nka to u bɛ se ka fɛn ka taa hali bi an bɛ se ka wari dɔ fɔ ka fɔ ko ka wari dɔ fɛn parce que maliyɛn kɔrɔtɔlen don donc o kɔnɔna na n'an bɛ baara kɛ an ka baara kɛ ni hakili ye nka tɛ pour ka se ka n y'a kuma fɔ a kɛra juguya n ka taa mɔgɔw hakili la n ka taa ko n bɛ fɛn wɛrɛ de la a dun y'a joli fɔnɔ a ye hali nɛn fɔnɔ parce que Sumayila ka pour que i bɛ ka bin a kɛra cogo min bɛɛ y'a ye parce que a bɛ ɲini ka n ka taa wuyu fɔ n ka taa donc a bɛɛ kɛra garibu ye ça veut dire jamana danbe tiɲɛna a tɔgɔ jamana kɛra n ka taa donc an kɛra yeko fila ye donc o kɔnɔna na bi an bɛ yɔrɔ min ka donc an man kan ka fili ko dɔw la parce que n'i ye kuma fɔ tuma dɔ la dɔw ko n ka kuma ka farin n ka taa parce que n ka kuma bɛ farin cogo min prophète ye kuma o kuma fɔ n ka taa donc tiɲɛ kan n ka taa ka farin ni tiɲɛ ko don n ka taa donc a bɛ ban n'i fa kan i b'a fɔ mais min don an ka bɔ juguya la an ka bɔ hasida la an ka baara in kɛ donc journaliste a y'an dɛmɛ n'an ko a ka kɛ cogo min a ka kɛ ten a kana kɔrɔtɔ n ka parce que baara min bɛ kɛ la hakilina don an ka pagew bɛ yen internet bɛ yen min kan ka di an b'a d'aw ma n ka taa doucement pour aller mais a kana ko goloba ko ma goloba ka se yɔrɔ min n'a y'a goloba ne ye dundu golobatɔ ye n'a bilatɔ tɛ a fara tɔ an sera an ka kumaɲɔgɔnya kuncɛ yɔrɔ ma n'a sɔrɔ kumakan laban dɔ b'i bolo ka di maliyɛnw ma jamana nin ye jamana ba ye jamana barikama don
ale bɛ ŋa donc an bɔra min na an ka segin kan an ka segin danbe kɔnɔna na o b'a to jamana in bɛ dilan hɔrɔnya ni danbe kɔnɔna na n'an segin kɔnɔ bɛɛ k'i yɛrɛ lajɛ anw faw tun b'an lamara cogo di an baw tun b'an lamara cogo di tiɲɛ bɛ fɔ cogo min ka tɛ du kɔnɔna na duw bɛ dilan cogo min ka dɔn an ka segin o kan an bɔra an ka laada min na n'an segin kɔ an ka n'an taara yɔrɔ n'an kan ka taa yɔrɔ min an bɛ a b'a ye dɔn Mali tun ye duguba ye Mali tun ye jamanaba ye Mali ka dɔn kodɔnnen dɔ bi président Bandaw y'a fɔ cogo min ka dɔn a kɛra cogo dɔn maliyɛndenw de ye jamana ci maliyɛndenw de ye jamana kurusi bɔ a la ka duloki bɔ a la ka jamana yira an ka ta ka jamana kɛ ka dɔn jamana lankolon ka jamana kɛ ka jamana fiko telen donc bi il faut que an ka sigi an bɛɛ ka taa miroir lajɛ k'a lajɛ an ye mun de kɛ an faw n'an baw ye min bila tɔgɔ min banna an bɔra jamu min an bɔra kabila min na an ye mun kɛ pour ka se ka taa tiɲɛ lase an ka to kɛ cogo min donc n'o don ka donc n'an y'an yɛrɛ filɛ ka ta k'a lajɛ k'a fɔ ko jamana in kan ka bouger cogo min an yɛrɛ kan ka bouger jamana nɔfɛ an kan ka danbe ta ka min an ka hɔrɔnya ji la ka min an ka danbeya ji la ka min an ka halaladenya ji la n'o kɛra an ka jamana in bɔ bɛɛ ka yɛrɛ dɔn i bɔra yɔrɔ min pour que i kana sɔn ko dɔ ma parce que fɛn dɔ bɛ yen fɔlɔ n ka tɛmɛ a badenw de bɛ yen fɔlɔ n ka dɔn ko aujourd'hui waribatigi denw de bɛ hali n'i fa ye zon ye n'a bɔra n ka dɔn tɛgɛrɛ bɛ fɔ a ye bi fɔlɔ n ka n'i ye jateminɛ kɛ bi ni fɔlɔ n ka sini kunun n ka dɔn ko min tun bɛ kɛ n ka dɔn ni hali alimami n ka dɔn ni mɔgɔ ye jinɛya den sɔrɔ n ka dɔn a tɛ taa den kunna bi ni wari b'i bolo n ka o bɛ taa jinɛya den kunna bi kunun ani bi n'i y'a jateminɛ hali ni maa min tun bɛ dulɔ min kosɛbɛ n ka dɔn n'i sara n ka dɔn mɔgɔ si tɛ se su dɔn yɔrɔ la bi alimamiw bɛ t'i su dɔn n'i ye jamana jateminɛ ça veut dire maliyɛndenw de yɛlɛmana c'est pour cela anw de ye jamana lafutigi an de ye jamana ka ban maa wɛrɛ tɛna an ka baara kɛ ka jamana dilan anw de bɛ na jamana dilan jeune génération k'a faamuya n ka donc caman tun bɛ kule la ko gouvernement kura min sigilen don ko jeune ko mɔgɔ tun tɛ kule la ko an ka changement kɛ ko jeune bɛ gouvernement kura min donna jeune joli b'a la kelen donc n bɛ dugawu kɛ n ka taa hali bi n ka donc ala ka jamanadenw dɛmɛ n ka taa n tɛ mɔgɔw ka kumakan mɛn n ka taa internet mɔgɔw aw de bɛ se ka taa kuma caman na aw daw ni n ka taa aw ka fɛnw aw bɛ kuma yɔrɔ bɛɛ n ka taa donc ni n aw ma kuma hali bi gouvernement a ye gouvernement analyse an k'a lamɛn de mɔgɔ cɛkɔrɔba joli b'a la denmisɛnnin joli b'a la aw min ko changement ka kɛ est ce que changement don a tɔ b'aw bolo ala k'an ka donc hakili ɲuman d'an ma ala ka jamana dɛmɛ bandaw aussi ka dugawu k'a ye n ka taa parce que ne kɔrɔkɛ ɲɛnama don n ka dugawu k'a ye n ka taa donc ala k'a dɛmɛ bandaw ala kana to a ka furu t'i bolo ala k'i dɛmɛ n ka taa pour que jamana in ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ mais an bɛ min fɔ n ka taa bandaw i k'a fɔ militaire ye aw nana kalo 8 de kɔnɔna na o kalo 8 in baara bɛ ban parce que n dalen b'a la k'a fɔ i y'a fɔ ne ye ko hali kalo 4 kalo 14 ka taa k'i bɛ tila o la kalo 14 o bɛ tila ka taa donc o bɛ to ka kan kɔnɔna na ka Mali sauver parce que en général ni militaire bila ka taa kɛlɛkɛyɔrɔ la n'a tiɲɛna a bolo n'a dɛsɛra ka victoire sɔrɔ a natɔ la a bɛ na ni marifa ye n ka taa ka tila ka politique mɔgɔw gɛn donc nin y'a san damani ye n ka taa o b'o kɛ la o ka baara kɛ hali bi n ka taa parce que o bilala jamana ko de la o ka taa n ka donc kan ka kɛlɛ kɛ cogo min ka jamanadenw bɔ kunna u k'a bɔ kunna n ka taa o ka baara tɛ bureau kɔnɔna ye o ka baara tɛ climatiseur ye o ka baara tɛ fɛn wɛrɛ ye o ka baara ye kisɛ ci de ye o ka taa kisɛ ci yɔrɔ la pour que jamana ka sauver ko ne ko i k'o f'u ye ko k'a mɛn. An balimaw an ka bi kumaɲɔgɔnya kun bɛ Sumayila ko de kan hakili la a ye faamuyali caman sɔrɔ a la aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma